الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام رمضان، الحمد لله أعاننا على قراءة وتدبر القرآن، الحمد لله أعاننا على إقامة الصلوات، الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا. لك الحمد إلهنا ومولانا، لك الشكر إلهنا ومولانا. نستغفرك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم، ونتوب إليك عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله توكلنا عليه، لا إله إلا الله استعنا به، لا إله إلا الله استنصرنا به، لا إله إلا الله دعوناه فقد تكفل سبحانه بالإجابة. اللهم استجب لدعائنا، اللهم اغفر لنا زلاتنا وآمن روعاتنا واستر عوراتنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض الدين عنا، اللهم واقض الدين عنا، اللهم أرخص أسعارنا، اللهم أرخص أسعارنا، اللهم خذ بأيدينا إلى فعل الطاعات وترك المنكرات، اللهم اشف أمراضنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا وأهلك أعداءنا، وعليك بمن ظلمنا، وعليك بمن ظلمنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ومن أرادنا وإسلامنا وبلادنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم عليك بأعدائنا فإنهم لا يعجزونك، اللهم ريحا عليهم كريح عاد، اللهم واجعل أيامهم ولياليهم سودا. يا ذا الجلال والإكرام أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أحصهم عددا وأمتهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم وانصر أهل السنة والجماعة في كل مكان، اللهم وانصر أهل السنة والجماعة في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وأعتق رقابنا من النار، اللهم وأعتق رقابنا من النار.
الحمد لله رب العالمين الودود الغفور. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنفو أني أنبو لمن كلبلا كفني أو سبتيرون أو سيرولا نيني كيسي نيماني سبتي أني كورتا أني كارما فوليه كانيسي أو بما أمي أوفو سانغا أني واتي بلا كفني أو موفو سو أني تلي أمي أوفو كابين أو كجيجاما أمي أوفو كابين أو يربي أو كان نفولو مندو أو كا إنترنتي لاكا أو كلومالو ألو تعالى كمكانا أمي نفولي سلمان يسي أو ما أمي ألو تعالى دالي nafolo min bɛ dola ni internet la an kelen kelennan bɛɛ bolo ka ni nafolo kɛ ne ni aw ma daluya ye kiyama don alaw taala bolo ala m'o kɛ la ne ni e y'a dɔn k'a fɔ tuma dɔ nin lamɛnni bɛ kɛ ne ni e ma nafaba ye kiyama don an ma alaw taala dali lamɛnni minnu bɛ kɛ la an bolo réseaux sociaux kan su ani tile k'a kɛ an ma munafɛnfɛnba ye ala kana to a ye kɛ ne ni aw ma balo ye an faw ani an baw ni alaw taala sɔnna baro dɔ bɛ an bolo bi ani baro tɔw tɛ kelen ye. Histoire dɔ bɛ an bolo bi ani histoire tɔw tɛ kelen ye. Cɛ belebele dɔ yɛrɛ bɛ an bolo bi ani cɛw tɛ kelen ye. Ciden tɛ sahaba tɛ tuma dɔ tabi'ina walama tabi'ina. Sahaba ye jɔn ye maa minnu ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam a bɛ fɔ olu de ma ko sahaba ka alakira ye o ɲa la o fana limaniya la o tolo ka limaniya bonda kɔnɔ saya y'o ta k'o to limaniya la a bɛ fɔ olu de ma ko sahaba. Alakira jɛɲɔgɔn minnu y'a ye n'o limaniyala ma n'o tɛ maa caman ye alakira ye a tɛ fɔ olu ma ko sahaba n'o tɛ abu jahali o ɲɛ ye alakira ye mɛ o ma sahabaya titiri sɔrɔ. Abu lahabi o yɛrɛ fana ɲɛ ye alakira ye mɛ o ma sahabaya titiri sɔrɔ. Ka a ye ka tila ka limaniya a bɛ fɔ olu ma ko as-sahaba o de ye titiriba ye titiri min alaw taala y'a di cɛ belebelew ma minnu ye kira ye ka limaniya ma ka ban ka to limaniya nin bonda kɔnɔ fo saya nana ka na o ta ka bɔ nin ɲɛnamaya la. Alhamdulillah an ka baro fana tɛ borola sahabaw kan bi baro bɛ bori jɔn kan maa minnu ye sahabaw ye nin cɛ belebele dɔw ko ko tabi'ina do dɔw yɛrɛ ko ko tabi'ina do. Tabi'ina ye jɔn ye mɔgɔ min ka ala kɛra yebagaw ye mɛ nin cɛ a ye nɔ belebele bila a ka ɲɛnamaya la. Nin cɛ a ye baara belebele kɛ nin cɛ a tɛ komi cɛ tɔw. An faw ani an baw ne ni e ye bi baro lamɛn ni alaw taala sɔnna. On va commencer l'histoire là ni alaw taala ka den. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah, nous sommes aujourd'hui avec un grand homme qui n'a rien à voir avec les autres. C'était pas un prophète, c'était pas un disciple et c'était un tabi'in. Ce monsieur inch'Allah amena bisuni baroke nodi mais jana ni baro damna ni alaw taala sɔnna an faw ni an baw kira ko sallallahu alayhi wa sallam allameni la tangali lamɛ le prophète dit sallallahu alayhi wa sallam ala ka lolonda chaque matin sɔgɔma sɔgɔma ma min yawmin ko lonte yusbihu ni dugusa bɛ gbɛ al-ibadu fihi ne ni e b'an yɛrɛ sɔrɔ lomina ala ka lolonda illa malakani fo mɛlɛka belebele fila yanzilani o bɛ jigi ka bɔ sana ni mɛlɛka belebele fila bɛ jigi ka bɔ sana ni mɛlɛka fila o bɛ na mun kɛ dugukolo kɔ kan o ka rɔli ye mun ye ala ka lolonda mɛlɛka belebele fila ni bɛ jigi fayaqulu ahduhuma mɛlɛka fila ni dola kelen kumakan bɛ kɛ mun ye allahumma an tigi ala a'ti munfiqan khalafa ala anw mɛlɛka fila ni bɛ jigi baara min kama e ala le ye anw lajigi nin baara kama mɛlɛka kelen b'a fɔ ko ala mɔgɔ min kɛni bɛ k'a ka nafolo bɔ k'a don ala ko la mɔgɔ min kɛni bɛ ka saraka bɔ ka nafaka bɔli kɛ ka adamadenw jigi tugu ka misikinɛw madɛmɛ ka feretanniw madɛmɛ ala mɔgɔ kɛni bɛ k'a ka nafolo don fisabilayi la i bɛ mɛlɛka kelen kumakan mɛn ala ka lolonda ala maa min kɛtɔ wari bɔla kun k'a don ile ala ko la
dili kɛ a tigi ma fɛn na a ye min di y'a ɲɔgɔnna caman d'a ma a ka dili kɔfɛ mɛlɛka kelen ka duwawu y'o de ye i bɛna nafolo bi kun k'a don ala ko la ka misikinɛw madɛmɛ ka feretaniw madɛmɛ ka dɛsɛbagatɔw madɛmɛ ka alaw ta ala ka sow madɛmɛ a dɔn k'a fɔ ko mɛlɛkaw dɔw bɛ yen n'i y'a di ale bɛ alaw ta ala dali ye ala a ye min bɔ k'a di nin a ye min di nin y'a falen a ye hɛrɛla min fanga ka bon ni fɔlɔ ye mɛlɛka tɔ kelen fana m'a fɔ wa yaqulu al-akhar mɛlɛka tɔ kelen m'a fɔ allahumma a'ti mumsikan talafa ala mɔgɔ minnu bannen bɛ ka sɔnni kɛ tigɛgbɛnnaw bakilu mɔgɔ minnu tɛ sɔn ka dɛsɛbagatɔw madɛmɛ ala ninnu ka ban kelen kelenna bɛɛ k'o ma gbalo ni juguman ye ja i ka sɔnnibaliya ja mɛlɛkaw bɛ dangale doli kɔ i ka sɔnni mɛlɛkaw bɛ kan ka dugawu k'i ye i ka sɔnni ko ɲuman la donc an ye nin hadisa bila an ka baro ɲɛfɛ mun na an bɛ kuma cɛ belebele min kan bi Abdullahi ibn Mubarak retenez bien le nom Abdullahi ibn Mubarak c'était pas un sahaba c'était pas un prophète mais il était un tabi'in walama un tabi'in mais nin cɛ a y'a a bolonɔ bila nin dugukolo kɔ kan ka bɛn a jogo de ma cɛw bɛ bɔ ɲɔgɔn na ka bɛn o de ye jogo ye différence min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ bi dugukolo kɔ kan ne ni e comportement an bɛna nɔ ɲuman bila an yɛrɛ ɲɛ jani saya waati cɛ an ye don nin cɛ ka kisa la nin cɛ y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a kɛni bɛ k'a yɛrɛ di ala ma san kelen a b'o ta k'o kɛ jihadi la ka bɔ ka taa diina lase ka diina nin sankɔrɔta ka diina nin kunkɔrɔta a tun bɛ san bɛɛ kɛ o la san min bɛ tugu o la a b'o di hiji ma ale tun b'a ka baara bɛɛ kɛ nin la mɛ nin cɛ tun ye kabakokumɔgɔba ye san dɔ la a n'a ka jamakuru ka kan ka bɔ ka taa hiji la bɛɛ tun natani bɛ ka kɛ a ka jamakuru cɛ ma hiji waati o bɔla taama bolo ma ani jamaw bɛ kan ka taa ninnu tɛmɛna Bagdad Irak so kɔnɔ o sela Irak so dɔ kɔnɔ o tun kan ka sigi ye dɔɔni ka o sɛgɛnw lafiya nin cɛ ni ala ɲɛsaranya jɔn belebele a siginin to la a ka kabako ko dɔ ye nin k'a makaba a sinna ka dɔ ye nin tigi bɔla ka na lɔ ɲamaɲama la poubelle la mɔgɔ b'o ka dumuni tɔw fili yɔrɔ min ka sin ka na poubelle dayɛlɛ ka ɲamaɲama dayɛlɛ a ka kɔnɔsu kɔnɔ min sala o jufani a ye kɔnɔsu ye ɲama la a sinna ka kɔnɔsu ta k'a bila a kabakɔrɔ ka bori ka taa don so dɔ kɔnɔ Abdullahi ibn Mubarak a kabakoyala adamaden bɛ se cogo di ka na ɲamaɲama mafilɛ ka ban ka kɔnɔsu ta ka bɔ ɲama la ka o ta ka bori n'a ye ale ko hakili tɛ se sɔnna nin ma ale taamana mɔgɔ min tun ka nin baara kɛ a taamana ka na a tigilamɔgɔ kɔ a ye da kɔkɔ dayɛlɛ la jɔn ye dayɛlɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye dayɛlɛ o tun ye kamele ye subhanallah fani min b'a la a fani sutara bɛ daminɛ a barakɔ ka se a kunberekun dɔrɔn de la n'o tɛ fani wɛrɛ t'a tigi la ale kabakoyala anw bɛ waati min ɲɔgɔnna la tan adamaden dɔw dɛsɛlen bɛ fo don fani yɛrɛ t'o bolo fani min b'a bolo o de dɔrɔn k'a daminɛ a bara kɔrɔ f'a kunberekun dayɛlɛ min kɛla a ye funankɛ dɔ ye kamiri ko a ma ko k'i kɛni bɛ ka mun kɛ anw ka soda la karamɔgɔcɛ ko a ma ni ala ɲɛsaranya jɔn ko a ma ko foyi man kabakoya min y'a to n nana aw ka soda la n ye muso dɔ ye n y'a ye a nana ka n'i bolo don ɲamaɲama la ka ɲamaɲama dayɛlɛ n y'a ye a ye kɔnɔsu ta ka bɔ ɲamaɲama la k'a bila kabakɔrɔ ka bori n'a ye o ye n kabakoya o de y'a to n sela aw ka bonda la yan kamele ko a ma ko i ye min ye o ye cɔ o ye ne balimamuso de ye ko fɛn fɛn n'a ye jufa ye jufa ladagala anw ye bi m'o kɛ karamɔgɔcɛ kabakoya la adamaden bɛ s'a fɔla cogo di ko jufa ladagala i ye e ka balo dɛnnen bɛ jufa de la ka taama ɲamaɲamaw la ka dumuni ta ɲamaɲama la jufaw ka taa ka t'o dun karamɔgɔcɛ kabakoya la karamɔgɔcɛ ko mun kɛni bɛ ka aw bila jufa don min na mun y'a to aw y'aw yɛrɛ ye nin na kamere ko a ma ko kabini anw fa ni an ba ye latigɛ kɛ an fa ni an ba olu sala bi m'o kɛ ko an fa nkalon de dala an fa la wuyala min kɛla la a nana ka bila kaso la a tɔɲɔ o ye anw fa mina ka tɔɲɔ ka bagama k'a bila kaso la nin ko ye anw bamuso dusu kasi anw bamuso dusu tɔɔrɔla kɔnɔ
fo anw bamuso tolo la ala ka an ba fana ka karifa minɛ a la mɔgɔ minnu ye nafolo ko galon na an fa la olu an fa sanni kɔ mɔgɔ minnu ye nafolo ko wuya la an fa la ninnu tilala tuguni ka na so kɔnɔ fɛn fɛn bɛ anw ka bon kɔnɔ o nana ka na an ka bon kɔnɔ fɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye o ye wuya la an fa bilala kaso la tɔɲɔli min lala a kan a ka karifa minɛ a la ka to kaso la a kɛla dusukasiba ye an ba ma an ba fana tol'o la an ba fana ka karifa minɛ a la olu tilala o la tuguni ka mɔgɔ bila ka na anw ka bon kɔnɔ fɛn bɛɛ la ka foni ta ka taa n'a ye ne ni n balimamuso de bɛ so kɔnɔ yan se foyi tɛ an ye dumuni tɛ an bolo anw bɛ balo nin suguw de la ka taama ka taa ɲamaɲamaw la ka ɲamaɲama mafilɛ n'an ye fɛn min ye an b'o kɛ an ka dayirimɛ ye o de kosɔn i ye n balimamuso ye a taara ɲamaɲama ton na ka taa kɔnɔsu ta ka na n'a ye subhanallah ko kɔnɔsu ni ladaganen bɛ anw ye karamɔgɔcɛ ye nin kanbere ma ɲininka k'i balimamuso yɛrɛ don a bɛ fan jumɛn k'a bɛ bon na k'i bɛ s'a welela k'a ye na kanbere ko a ma ko fani min bɛ ne la nin ko ne balimamuso fana b'a yɛrɛ sutara nin fani de la fani foyi tɛ anw bolo nin fani kelen de bɛ anw bolo ni ne y'a bɔ k'a bila n balimamuso fana b'a ta k'a yɛrɛ servi a la n'o fana y'a bɔ k'a bila ne fana b'a ta donc n balimamuso tɛ se bɔlaɲasi ma subhanallah silamaw ne ni e ka kan ka alaw taala tanu min kali alaw taala la an y'an ka donfaniw mafilɛ ne ni e hali ni tasi fitinin sela ma fo an y'a bɔ ka dɔ wɛrɛ don an kana ni fɛn dɔ sela ma a ka ca ne ni e bolo a bɛ pilaka kɔnɔ a bɛ armoirew kɔnɔ a bɛ valisiw kɔnɔ a bɛ an ka fan bɛɛ la ka fɔ nin fɛ nin n'a balimamuso bɛ so kɔnɔ fani foyi t'o bolo ninnu fila bɛɛ la ka fɔ nin b'i yɛrɛ changer fani kelen de la karamɔgɔcɛ lɔnni bɛ karamɔgɔcɛ kabakoya la anw ko k'an bɛ alaw taala ka diina lase la k'anw kɛlen bɛ ka san kelen ta k'o kɛ jihadi la ka ban ka san kelen ta ka taa maka ni mɔgɔw ye ja mɔgɔw bɛ yen minnu mako bɛ madɛmɛ na mɔgɔw bɛ yen minnu dɛsɛlen bɛ olu ni madɛmɛ yɛrɛ ka kan ka tɛmɛ anw ka taama jan bɛɛ kan karamɔgɔcɛ sinna ka fari faga abdulahi ibn mubarak ale ni jama minnu tun bɛ taa la hiji la ale ye wari min sara a ka hiji nɔfɛ agence min tun bɛ kan ka taa n'o ye a ye mɔgɔ bila a ko ne abdulahi ibn mubarak ko ne yɛrɛ ka hiji ɲina hiji dépense bɛnna joli ma ko non k'i ye dinari 1000 de di ko jama tɔw ye joli de di ko dinari 20,000 dinari 20,000 a ko k'ale la 1000 dinari 1000 di o dinari 1000 o waati olu bɛ bɛn miliyɔnw ma o k'o wari di a ye kamalen ni n'a balimamuso tun bɛ so min kɔnɔ a ye nafolotigi dɔ ɲini so o kɔnɔ ka taa nafolo a ka hiji nafolo ta k'a d'o ma a ko di n fɛ ye nafolo nin labaara ye lɔ nin n'a a balimamuso ka musaka n'u ka fɛɛrɛ bɛɛ la ka fɔ nin na subhanallah adamaden ninnu tɔɔrɔnin bɛ ninnu tɛ kan ka balo foyi la fo jufa mɔgɔ bɛ se tagala cogo di ka taa kɔnɔ su ta ɲamaɲama la ka na n'o ye ka balo o la subhanallah o yɛrɛ fana y'a ta bana ye o ye problème ye adamaden yɛrɛ ka santé ma ninnu fana se foyi t'o ye o fa fatula o ba fatula o ka bon kɔnɔ fɛn bɛɛ la ka fɔ nin taara donc an bɛ alaw taala dali ka faamuyali ko ɲini an bɛɛ la ka fɔli ma alaw ne fale dormi ne Sakina tada bonne nuit alhamdulillah an bɛ segin ka na ni an ka kisa inshallah ale kabakoyala munna adamaden bɛ se balola fɛn sugu nin na cogo min jufa ne ni e min bɛ ɲɔgɔn lamɛnna ka kuma a tɛ kun ne ni e la ɲasi ma ko an ye jufa dɔn jufa fani bɛ microbe la banajuguw bɛ yen donc a ye nafolo a ka hiji wari ta k'a di so kɔnɔla nafolotigi dɔ ma k'o ye nafolo la baara ka nafolo di k'a kɛ balo ye nin n'a balimamuso ye ale ko k'a tɛ taa hiji la kɔ jamaw b'ale makɔnɔna a segi min kɛla ka na se jama ma a ko jama ma aw ye taama continuer ɲina ne ka ɲina hiji n ye ɲina hiji la lɔ
jama kabako yala Abdullah ibn Mubarak anw dani me ele la ele be se hiji fola anw ye ele be se hiji kala ke ko ɲumana e be se anw i bɔla anw ka gurupu jama cogo di a ye hɛrɛ min kɛ a ka nafolo la a yɛrɛ tɛ fɛ ka nin hɛrɛ fɔ subhanallah jamaw ka silamina ka taa hiji la ale yɛrɛ banna ka i kɔsigi ka taa ka jamana la mun na n'ale y'a kɔsigi ni sokɔnɔmɔgɔ y'a ye o kɛ taa fɔla le ko ko karamɔgɔ cɛ e ma taa hiji la ɲina wa e don ni jamaw bɔla ɲɔgɔn kɔ ale ye mun kɛ ale tola so kɔnɔ ye ka hijidenw makɔnɔ aw ye Alahu Taala ka masaya mafilɛ hijidenw ko silamina min kɛ o bɛ taa la Abdullah ibn Mubarak a y'i ɲɛsin Maka ma Maka direction ma a ko labɛyika Ala ne k'ile ka weleli lamina mais ne kan ka ɲina hiji di fi sabilillah dɛsɛbaatɔ ninnu de kosɔn Ala ne tɛna tɛrɛla ɲina hiji la mais Ala n'i ka weleli lamina fana bɛnna ninnu dɛsɛbaatɔw ka madɛmɛ de ma subhanallah il se considérait toujours comme un pèlerin a ka labɛyika lamina a y'a ɲɛsin Maka subhanallah an faw ni an baw nin cɛ Ala ɲɛsiranya jɔn belebele ni a masa kɔsigila ka jamana kɔnɔ a ye hiji kɛdonw bila k'olu ye taama continue a sila nin so min kɔnɔ nin tola ka sunɔgɔ la welelikɛla dɔ y'a wele ko ko hajjan mabrur wa sa'yan mashkur wa dhanban maghfur k'i ka hiji Ala y'i ka hiji mina i ka hiji kɛla kɛ ko ɲuman na julumu yafa Alahu Taala y'o d'i ma taama fana Ala diɲɛna taama ma a ye nin ye a ka suko la welelikɛla dɔ y'a wele ka nin kuma fɔ a ɲɛna min kabako bonyana ni nin bɛɛ ye hiji kɛdonw k'o kɔsigi o kɔsigi min kɛla ka se o ka so kɔnɔ o ka jamana la mɔgɔw bɛɛ kabakoya la ko an kɔsigila an ɲɛ tɛ Abdullah ibn Mubarak la ko ka an to hiji kɛnɛ kan ko ɲinaka dɔ ye hiji ko fɔ an ye ka ɲa n'an sela tabafukɛyɔrɔ a b'a fɔ ko an ye rabana fɔ yan n'an sela sɔfal ni marwa a b'a fɔ ko an y'a kɛ tan nin ye ko makabaninba ye k'a sɔrɔ a ma taa Maka mais ani groupe min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ la k'a fɔ nin k'o y'a ye Maka o n'a tun bɛ kan ka hiji kɛ o segi min kɛla kɔfɛ ale tilala ka sigi ka n'a ka so kɔnɔ o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko bɛna ka n'a fɔ yɔrɔ mun na ko a ye hiji kɛcogo ɲuman min yira o la k'a sɔrɔ a ma taa hiji yɛrɛ la o y'i fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɔ yɔrɔ o ko Abdullah ibn Mubarak an b'i fɔ k'i ko ɲuman lɔn i sababu ɲuman kosɔn anw sela k'an ka hiji kɛ i y'a expliquer an ye ka ɲa i ye yɔrɔ ɲumanw yira an na k'an to Arafa i ye duwawu minnu kofɔ an ye an y'a bɛɛ la kafoni fɔ k'an to Mina i ye duwawu minnu fɔ an ye an y'a bɛɛ la kafoni fɔ k'an to Musdalifa i ye lalili minnu d'a ma an y'a bɛɛ kɛ ale yɛrɛ siginin bɛ ka ninnu lamɛn k'a sɔrɔ a ma voyager a ma taa hiji la ale y'a ka hiji nafolo le ta k'a di dɛsɛbagatɔ ninnu ma mais ani groupe min tun bɛ ɲɔgɔn kɔ olu ko nin karamɔgɔ cɛ lɔnni tun bɛ n'o ye hiji kɛnɛ kan ka hiji kɛ subhanallah an faw ni an baw nin cɛ a silanna Ala ɲɛ a y'a ka nafolo di a taatɔ hiji la ka a yɛrɛ bali a ka nafolo ma k'a di dɔw ma madɛmɛ bonda kɔnɔ wallahi ne ni e waati dɔw la an ye miiri an ka baara ɲuman fitinin ma baara ɲuman min bɛ se ne ni e bilala kunkɔrɔta la Alahu Taala ka kiti kɛnɛ kan qu'est-ce que tu as fait dans ce moment? Qu'est-ce que tu as donné comme quel exemple tu as donné dans ta vie en aidant une personne? Neni eye munke. Le même monsieur Abdullah ibn Mubarak ni y'a ka kisa damna ni cɛlɔni tun bɛ ni mandiya a tun ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ munna jogo min tun b'a la jogo tun ka ɲi kosɛbɛ san dɔ la a taala village dɔ la Kharasan a ko aw ye bɔ ka taa hiji kɛ bɛɛ tun natani bɛ nin cɛ la Ala y'a kɛ saramaba ye a tun ka di bɛɛ ye a ka Ala ɲɛsiranya fana tun ka di jama bɛɛ ye a ko sokɔnɔmɔgɔw aw ye bɔ ka taa hiji la aw y'aw ka sanuw labɔ aw ye fɛn bɛɛ bɔ se tɛ minnu ye sanu minnu b'i bolo y'a bɛɛ labɔ sokɔnɔmɔgɔw fana k'o ka sanuw ni fɛn bɛɛ labɔ k'o taatɔ hiji la ni Abdullah ibn Mubarak ye a ko baasi t'a la ale ka politiki tun ye mun ye ka sokɔnɔmɔgɔw lasu hiji la a ko aw bɛɛ y'aw ka nafolow bila sɛbɛ la ka aw tɔgɔ sɛbɛn a kan ka ban k'a lasiri mana na bɛɛ ye na ka n'i ta diya sokɔnɔmɔgɔw k'o ka sanu ta k'a bila mana na bɛɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn i ta kan o nana ka n'a di a ye bɛɛ la kafoni ka nafolo minɛ
a ye mun kɛ a ye nafolo nin bila a ka so kɔnɔ ka datugu nafolo ma ani nunu gurupu bɔra k'o tatɔ hiji la mɔgɔ ka nafolo di a kɛla sanu ye wa a kɛla nafolo ye wa bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnni tun b'i ta kan a ka bɛɛ ta garde nafolotigiw hakili ye mun ye k'a fɔ ko an ka nafolo b'a bolo an kɔni bɛ taa la hiji la o se min kɛla hiji la o ye hiji kɛ ko ɲuman na alhamdulillah ala ye hiji nɔgɔya o ye o tila min kɛla hiji la a ko ma ko ko ni min bɛ fɛ k'a somɔgɔw sama kadow n'a ɲɔgɔnnaw la ko aw bɛ s'a fɔ la an bɛ kadow san aw ye jama miiriya b'a la k'a fɔ ko an ka wari min d'a ma a kɛni bɛ ka nin wari bɛɛ nin dépense bɛɛ bɔ an ka wari de la ni min mako bɛ kado min na a b'o ta san ka d'o ma ni min mako bɛ min na a b'o ta san ka d'o ma mais hijiden kelen kelenna bɛɛ hakili bɛ mun na ko n ka nafolo min d'a ma a bɛ dépense min kɛla nin k'a di yan tuma dɔ n ka nafolo le bɛɛ ka dépense kɛla bɛɛ k'i ka sanni kɛ subhanallah o segin min kɛla ka bɔ hiji la ka na a ko k'a mako bɛ jama bɛɛ la jama bɛɛ nana mɔgɔ tun ka nafolo di mɔgɔ tun ka i ta la siri mana la k'i tɔgɔ sɛbɛn a ka bɛɛ ta la bɔ kelen kelen k'a di jama ko nin ye mun ye i ko le ko k'an ye na ni nafolo k'an bɛ taa hiji la an fana sawani don an taala hiji la ye hiji kɛcogo ɲuman ko fɔ an ye hiji kɛ ka ɲa mun na i bɛ an ka nafolo la seginna an ma a ko ma ko hiji ka adamaden ma dɛmɛ hiji la k'o fana ye kayiraba ye ale ma subhanallah a ma dasi kelen min na ninnu si fɛ a yɛrɛ tilala fana ka dépense kɛ ninnu kelen kelenna bɛɛ la o ka somɔgɔ sanba ale le ye nin wari bɔ a yɛrɛ kun k'a di ninnu kelen kelenna bɛɛ la ka fɔ ma subhanallah silamɛw belebelew tɛmɛna minnu y'o o yɛrɛkun di Allahu Ta'ala ma k'o ka nafolo di sɔnni bonda kɔnɔ subhanallah n'an bɛ kuma Abdullahi ibn Mubarak ka kisa kan a bɛ ne hakili lajigi Sa'idu ka kisa la Sa'idu fana tun ye ala ɲɛsiranya jɔn belebele ye a tun bɛ baara dɔgɔtɔrɔso la ale de tola hiji la hiji bannen kɔ o bɛ aéroport la o bɛ kan ka kɔsegin o lɔni bɛ aéroport la k'o ka avion makɔnɔ ani cɛ dɔ lɔni tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ c'est tout à fait normal n'i bɛ voyage bonda kɔnɔ i bɛ se teri kuraw lɔn na i ni min bɛ voyage la aw bɛ si baro la ka hakiliw falen Sa'idu tun bɛ seginna ka bɔ hiji la a bɛ aéroport la ni cɛ dɔ lɔni bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ nin fana ye cɛ dɔ ye jɔnsenmaw cɛ ma sɔnnikɛlaw cɛ ma ani cɛ tola baro la cɛ ko a ma ko k'i tɔgɔ ye di ko ne tɔgɔ ye Sa'idu cɛ fana k'a tɔgɔ fɔ ale cɛ ko vraiment ko n bɛ ala tanu Sa'idu ma kuma fɔlɔ dɛ cɛ le bɛ kan ka kuma ko wallahi ko n ka Allahu Ta'ala dali ko ko la k'a y'a bɛɛ kɛ n ye ala diɲɛna ko ne ye hiji kɛ ne ka hiji 10 de ye ten n suɲɛ 10 de ye ten n bɛ nana hiji la ala dɔ ye hɛrɛ kɛ ne ye ko n m'a lɔn n bɛ ala ko ɲuman lɔn ɲami n bɛ ala dali toujours n yɛrɛ kun ye ala ma hiji ninnu bɛɛ minɛ Sa'idu k'a mafilɛ Sa'idu k'a kun yugu ale tilala baro la ale ko Sa'id ko komi ne ye e baro n ka hiji la waso tɛ yɛrɛ yira tɛ taama yɛrɛ le nɔfɛ voyage nɔfɛ ka baro ka hakili sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Sa'idu ko a ma ko ko ni ne ko ko n b'i baro ne ka histoire ma kabanin b'ale cɛ ko ko n baro kɛ mun kɛlen i ka histoire la Sa'idu ko a ma Sa'idu lɔla dɔɔni kɔfɛ Sa'idu k'a kun yugu a ko Sa'idu ko mun bɛ yen Sa'idu ko ne ka hiji ni ne suɲɛ fɔlɔ le ye ten hiji la ele do suɲɛ 10 de ye ten mais ne ka suɲɛ fɔlɔ min kɛ nin nin kɛla kabakokoba ye cɛ ko Sa'idu sabari n baro i ka nin hiji kibaruya la Sa'idu ko a ma ko ne tun bɛ baara dɔgɔtɔrɔso dɔ de la nin dɔgɔtɔrɔso muso dɔ den de tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin muso den tun man kɛnɛ a ye waati jan kɛ anw fɛ dɔgɔtɔrɔso la traitement bonda kɔnɔ ne yɛrɛ le tun bɛ nin den traiter mais london dɔ la dɔgɔtɔrɔso la n ka muso ye a y'a den ta k'a sɔrɔ den yɛrɛ ma kɛnɛya fɔlɔ a y'a den ta a bɛ kan ka bɔ n'a den ye an bɛnna n y'a ma ɲininka n ko mun bɛ yen a ko non k'a ka ɲi ten k'a bɛna segin n'a den ye du kɔnɔ a ko muso ma ko mais an ka dɔgɔtɔrɔso le man di ye wa walama anw de tɛ occupé la i den na ka ɲa muso ko wallahi ko kabini n donna dɔgɔtɔrɔso la yan Sa'id i y'i mako don n dencɛ la i y'a traité ka ɲa i y'i seko bɛɛ kɛ ma n'o tɛ ɲɔgɔn sira la Sa'id kabakoyala i den jangarotɔ bana ma furakɛ fɔlɔ bana ma ban fɔlɔ e b'i den ta cogo di ka bɔ n'a ye dɔgɔtɔrɔso la
muso ko Saïd ko nin kisa ka jan tɛ s'a bɛɛ fɔli ye nin ko warala Saïd ma a dola ka taa dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ directeur ma ɲininka ko a ko muso min tun b'a den kunna yan ko bana ma furakɛ fɔlɔ a y'a den ta ka bɔ ko mun kɛla directeur ko dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ko Saïd ko nin muso a cɛ tun bɛ baara min na baara tiɲɛna prise en charge min tun b'o den na dɔgɔtɔrɔso la prise en charge fana fanga t'a la kɔ muso ni cɛ tɛ se den supporter la kɔ se t'o ye kuma lasurunya bolo ma donc anw fana dɔgɔtɔrɔso anw tɛ se lɔla den nin ka fɛɛrɛ kɔrɔ f'a ye bɔ dɔgɔtɔrɔso la nin kuma fɔ nin kɛla Saïdu ye nin kɛla koba ye Saïd ma ala fanganaya ma ɲi dɛ wallahi bolokolonya ala kɛra ka dugawu dɔ le ye ten ko ala ma ne ni manto tangala min shiddatil faqr fanganaya gbɛlɛn o le bɛ adamaden ka limaniya tila la i lɔni bɛ selegolo kan i miiriya foyi tɛ seli la bolokolonya gbɛlɛn bolokolonya n'a gbanna ɲa dɔ ma wallahi adamaden a b'i kɛ komi fatɔ i bɛ kelenna kuma fɔ i yɛrɛ ma i yɛrɛ bɛ kɛ hasidi ye i bɛ kɛ ɲambo ye ka sɔrɔ i se ko tɛ parce que e bɛ tɔɔrɔ hali ka dahirimɛ labori denbaya kan e tɛ se e yɛrɛ fana ma dɔn i b'a sɔrɔ cogo min donc o kosɔn ala kɛra kosɔn sallam shiddatul faqr fanganaya gbɛlɛn ala ma a manton bɛɛ kisi la ma muso bɔla Saïd ko directeur ma ko solution dɔ tɛ yen an ye ɲinɛ muso ninnu na directeur ko solution foyi tɛ yen anw yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso ye privé de ye public tɛ c'était anw fana ye ka nin ta subhanallah Saïd bɔla directeur ka so kɔnɔ a y'a kun kɔrɔta ka sanfɛla mafila ko ala ne san 30 le tɛ baara la n yɛrɛ bɛ suruɲana retraite le la ala ne ye wari minnu fara ɲɔgɔn kan seniya bonda kɔnɔ ko n bɛ taa hiji la ala ne ka hiji nafolo la ni n bɛ n bolo bon kɔnɔ muso nin don den ma furakɛ fɔlɔ ala ne don ma taa hiji la n silani bɛ ni n sala ala i kana ne minɛ k'a fɔ ko n banna hiji ma ka sɔrɔ n kɛni bɛ ka nafolo min fara ɲɔgɔn kan ko n bɛ taa hiji la ɲinan le tun ye ne ka hiji ye n fana tun ye hiji décider ɲinan mais muso den man kɛnɛ muso gbɛnna ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la a den fana gbɛnna ka bɔ muso n'a den gbɛnna ka bɔ dɔgɔtɔrɔso la ne don ka hiji nafolo bɛ yen ne ni mun kɛli ka kan nin waati ɲɔgɔn la ya salam Saïd k'i kun kɔrɔta ka ban k'a kun majigi k'a kun yugu Saïdu ko ne tɛ yafa ɲina hiji kɔ wa n tɛ diɲɛ ɲina hiji kɔ ya salam silamɛya ala m'an kɛla ɲumankɛlaw ye Saïdu taala ka taa ka économie ta économie min bɛ ne ni e bolo ni an tɛ sɔnna ka maga la subhanallah wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun alaw taala ka jɔnsennaw bɛ ɲɔgɔn dan baara min kɛ la o do le ten toi ton économie k'i y'o ta k'o di mɔgɔ dɔ ma a bɛ tɔɔrɔya ni dengun na balimacɛ ne ni e an b'an yɛrɛ dɔn cɔ Saïdu taala 30 ans il a en train de travailler 30 ans il voulait aller à la Mecque cette année il avait décidé ok tout est prêt il doit se rendre à la Mecque. En temps, la femme a été chassée de l'hôpital avec son enfant. Qu'est-ce que Saïd décide? Soit je prends mon économie, je donne à la femme pour qu'on puisse traiter son enfant. Moi, cette année, je ne serai pas parmi les pèlerins. La hawla wa la quwwata illa billah. Saïd tala sokono, kataka économie ta, sambi sababe bara la tmen na folo mi fara la nyonka ka salaire ko fe, anaka dépenser ko fe ka ta to hijila. A y'o ta ka na déposer hôpital la wari bɛ sara fan min fɛ a m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ k'a fɔ ko ne le nana n'a ye ko lalala a ye muso den de tɔgɔ fɔ ko ka nafolo nin sɛbɛn muso den kunkɔrɔ ko muso den ka kan ka segin ka na hôpital la k'a ka traitement continuer a m'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ a tilala o la a ka muso wele ko dɔgɔtɔrɔso sɔnna i den ka traitement la ko dɔgɔtɔrɔso diɲɛna i bɛ se nana ni i den ye subhanallah muso fana sawatɔ ka taa den ta ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a den bɛ nana traiter se t'ale ye mais a fɔla ye k'a fɔ k'a den bɛ se traiter la Saïd a ma taa hiji la a seginna ka taa ka so kɔnɔ o su kelen bɛɛ Saïdu y'a yɛrɛ ye suko la a bɛ kan ka suko mun na a k'a yɛrɛ ye a bɛ kan ka tawafu kɛ alikaba la
nani mɔgɔ min bɛnna k'a to suko la u b'a fɔ a ma ko hajjan mabrur wa sa'yan mashkur wa dhanban makfur. Ni kuma senma ne bɛ fɔ hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Hajjan mabrur, ala i ka hiji kɛ hiji ɲuman ye. Wa sa'yan mashkur, ala ma i ka nin démarche ni ka taama nin kɛla ala ta'ala diyanen taama ye. Wa dhanban makfur, ala ma hakili ma jurumu yafa ye. A bɛ kan ka yɛrɛ suko la, mɔgɔ bɛ kan ka na fo, mɔgɔ bɛ kan ka na nin kuma fɔ a ye. A wulila a ka sunɔgɔ la, a sawaninba, i bɛ kali k'a fɔ ko doni de tun bɛ adamaden kun. A yɛrɛ ko k'i b'a fɔ ko doni de wulila ka bɔ n kun. Sayidu bɛ nin kuma expliquer la jɔn de ye ani min lɔni bɛ aéroport la min ye hiji suɲɛ 10 kɛ, a bɛ nin kuma fɔla o cɛ le ye. Cɛ bɛ ɲaji bɔ la. Sayidu ko ne don ma ban kuma la, ele bɛ ɲaji bɔ la. A ko Sayid, i ma ban i la kisa nin fɔ la dɛ. Ne san 10 ne ye ten, ne nana hiji la. Nka hiji 10 ne ye ten. N suɲɛ 10 ne ye ten, ne nana hiji la. Mais i ma ban i ka kisa nin fɔ la dɛ. Mais ele ka hiji kelen ni baraji ka bɔ ka tɛmɛ ne ka hiji suɲɛ 10 nin bɛɛ kan ya Sayid. A bɛ kan ka kasi. Sayid ko non, ko kasi dabila. A to n bɛ nin kisa laban i ye. N wuli min kɛla ka bɔ sunɔgɔ la. N sawani mɛ n yɛrɛ ma parce que n ye suko min kɛ, suko nin diyala n ye kosɛbɛ ka n yɛrɛ ye tawafu la, mɔgɔ bɛ kan ka n fo ka n féliciter ɲa bɛɛ ma. N kunu min kɛla n y'a ye k'a fɔ ala la i b'a fɔ k'i ye kuru le ta ka bɔ n kɔ la. N y'a lɔn n yɛrɛ ma k'a fɔ vraiment y a quelque chose qui va bien en moi. Sayidu wuli min kɛla, ala m'a da ko han k'a bɛ taa bɔrɔsi ta k'a b'a da ko a ka téléphone sɔnni la. Téléphone sɔnni min kɛla, dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔba le ka Sayidu wele ko Sayid, ko n fɛ y'i labɛn. Dɔgɔtɔrɔba dɔ ka kan ka taa. Riwaya dɔ ko directeur yɛrɛ le tun bɛ k'a tun ka kan ka taa hiji la, mais a tun bɛ fɛ ka dɔgɔtɔrɔ misɛnnin dɔ ɲini k'a bila a fɛ en cas de problème. Furakɛli kama. Sayidu ko dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ma téléphone sɔnninin kɔ ko se tɛ ne ye dɛ. Dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ko a ma ko i ka hiji fɛrɛ bɛɛ la ka fɔ ni tɛ e ma. Ko bon, ni ne yɛrɛ fana taala furakɛli kama, ne taatɔ ni hiji le kɛla dɛ. N'a sɔrɔ n bɛna sara, a ye n na sara to yen, ne bɛna hiji kɛ fisabilila. Dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ko a ma, n'i bɔla yan ka taa Maka ni dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye, i ka sara fosi tɛ kɛ o la, i fana bɛ hiji kɛ hali i tɛ dasi kelen sara. Ala ta'ala ka hɛrɛ belebele min latigɛ Sayidu ye, ale y'a ka nafolo ta ka den dɔ bɔ tɔɔrɔya la, bamuso jigi misɛnyana, a y'a ka hiji nafolo ta k'a di ye. Ala ta'ala banna o la, a ye hiji latigɛ Sayidu ma o san 1 yɛrɛ la, k'a ye taa ka taa dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ bilasirayɔrɔ la Maka, a tɛ dasi kelen sara, a yɛrɛ fana ka kalo sara wari bɛ d'a ma, hiji fana a b'a kɛ a diyanen kɛwale la. Sayidu ko cɛ ma ni min bɛ kan ka baro kɛ, ko ni ne ye ne ka hiji kisa ye, ni ne fana tɛmɛna ne ka koɲa la jani ɲɛna Maka. A bɛ kan ka nin fɔ cɛ min ye, min suɲɛ 10 le ye hiji la nin, o sinna ka kasi damina. Ka kasi. Sayidu ko k'i tɛ kasi dabila. A ko Sayid, ele ka hiji kelen pe nin, ne b'a dɔn k'a fɔ ko o ka di Ala ta'ala ye tuma dɔ ka tɛmɛ ne ka hiji 10 nin bɛɛ kan. Mun na? Sayidu ka adamaden dɔ jigi tugu. Sayidu ka muso dɔ bɔ a ka tɔɔrɔya la, k'a n'a cɛ bɔ tɔɔrɔya la, den min yɛrɛ banabagatɔ bɛ ka den fana jigi tugu. Sayid, ye den banabagatɔ lasawa, ka a ba lasawa, a fa min fana ka baara tiɲɛna ka fa fana lasawa. Sayid, ye baara belebele kɛ. Kɛra sallallahu alaihi wasallam a ko hadisa la, ko mɔgɔ min ka di Ala ta'ala ye ka tɛmɛ bɛɛ la ka fɔ ni ka anfa'uhum linnas. Mɔgɔ min bɛ nafa lase adamaden ma, o le ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan. Subhanallah. Baara jumɛn de ka di Ala ta'ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan? Sururun, sawa, ye sawa labori i baden dɔ dusukun na, ye tɔɔrɔya de wuli ka bɔ a kan, i y'a ka julu sara, a bɛ gbɛndɛn dɔ la, i y'a bɔ a ka tɔɔrɔya ba la, ko o baara de ka di Ala ta'ala ye ka tɛmɛ baara bɛɛ kan. Ne ni an ka ɲɛnɛmaya la an ye mafilɛli kɛ ni kisa minnu bɛ kan ka fɔ ni yɛrɛ ye sigi ka miiri, tiɲɛ de mɔgɔ bɛ an lamɛnna ni ɲɔgɔnna waati ɲɔgɔnna la, o ye adamaden dɔw bɔ o tɔɔrɔya la, o ye madɛmɛni dɔ kɛ o ni Ala ta'ala yɛrɛ cɛmala la, danfɛn foyi t'a kalama fɔ Ala ta'ala. An faw ni an baw, Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi
إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعطي منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا على كاللولونا ملكا فلا بجيكي كبوسانا كفونسرو مفلي كسونيكلاو مفلي كديليكلاو مفلي كنافولو ديلاو مفلي مبالما تشيني مبالما مسو إبكا كنافولو من ديكا دمنينك سيكاتالا إكانا جورو إيركانا ني سيكامنا ملكا دوبي على كاللولوندا ملكا نوبي كانغا دووكي على ni muso min ye feretani do madame bi ala ni muso min ye baden do madame bi ala ni muso min ye wari do ci abba wala ma afama wala ma balma do ma ala o mi dali aye min boni ka di ya nyona chaman dama ye baraka fana do aka sonina meleka be do ke eye ni jogo de la min me banka soninke tige gbelaw bakilu bokunaw emi me banka mademeninke meleka do fana me o ba foko allahumma anti yala a'ti mumsika mo min kanime kamna kale tadi ala on mi dali ye dilika tigima talafa mimma bulu ya kama baloni toroya e ate hera sorala subhanallah souvent ebe adamaden do ye ko seboye na folo bo bulu me baraka fo itala o toroni me o nyagba ni me dususma fo itala parce que meleka o kenime ki danga ibani me ka soni ki kan na folo la emin kanime ka di si katala meleka o be kanga do ki kera kuma kan ite muttafaqun alayhi hadisa mine so so yere tala ala ka soma da meleka fula be jigi keleme ala taala dali min kanime ka soni ke ko ka baraka bado aka soni na min banime ka soni ke ala ma baloni tachien blalaw ka o ka sorofena no anfawni ambaw abdullah ibn mubarak nunu sonaka o tadi alama o sonaka madameninge ala taala ko somuna o silani melonye lomi nafolo mi no banaka madameninka la nafolo ni kana ke o magbaloyi e kan nafolo ile ketu itala kiyamalo ki ibla arjina kono e kan nafolo le fana tatu itala kiyamalo ki la do gbalo la me jahannama nafolo dum me adamaden lase arjina la nafolo mi ni nafolo tigi ya seniya ka do ala ko dafe nafolo dum me gbalo ni toroya ni jangata lase adamade ma kiyamando nafolo mi ni nafolo tigi banaka di ka seniya ka do ala ko la madame ni min kakan ka ken nafolo la desabato ka hakemi men nafolo la e min banaka di adon ka fo ki kan nafolo kabe ki magbalo e kana nyina ka fo ko ala kera ko hadisa sallallahu alaihi wasallam kiyama don ko adama dente asin korota be manyininga nafolo mi bolo ya soro jodi ibana ka do slaj maka an fawu ani ambaw an kana ken nafolo ka jonye no te kiyama lo nafolo be an ke jonye jahannama kono an fawu ni ambaw an yeke an kan nafolo marabaga o koroyedi an ya boka di nafolo yera kana an mara no te ni kan nafolo yi mara ite suno kanya ite la kanya i hamini me i joroni me kadaka eye fanga di nafolo de ma ebe miri ayi miriya bata kuna i yɛrɛ hakili siginin tɛ nafolo le kɛ ni kɛ e mara mɛ ni e b'i ka nafolo mara la o kɔrɔ ye di e bɛ ko k'i ka nafolo la Alahu Taala ye min fɔ i tɛ siran i tɛ sika parce que i lanima la k'a fɔ ko n'i y'a di Alahu Taala bɛna barakaba don a la donc an bɛ Alahu Taala dali ne ni aw ka anw kɛ an ka nafolo tigi ye ka anw yɛrɛ ka lamara an ka mara laburi an ka nafolo kan Ala kana to an ka nafolo ye mara laburi an ka Ala kana to an ye kɛ an ka nafolo kasoden ye Ala kana to parce que nafolo yɛrɛ n'i y'a diya i yɛrɛ ye ɲa dɔ ma ali dumuni ɲuman i tɛ s'a kɛla nafolo n'i y'a diya i yɛrɛ ye ɲa dɔ ma ali donfani ɲuman i tɛ s'a do la nafolo n'i y'a diya i yɛrɛ ye ɲa dɔ ma ali i ka so chaise yɛrɛ i bɛ sigi min kɔnɔ i tɛ s'a sanna nafolo n'i y'a diya i yɛrɛ ye ɲa dɔ ma wallahi a b'i bolo mɛ i tɔɔrɔni bɛ e ye nafolo ka jɔn ye fɛn min bɛ ɲinina ko ka duniya latigɛ la hɛrɛ bonda kɔnɔ ani nɔgɔya ni dusuma bonda kɔnɔ e kɛlen bɛ k'o ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan hali dumuni duman e tɛ se la kɛla e y'a dɔn k'a fɔ k'i ka nafolo nin bɛ k'i ma tɔɔrɔya de ye ka d'a kan nafolo de bɛ kan ka e mara i kiyala ɲaɲa a dɔn k'a fɔ ko ka a fara fara ɲɔgɔn kan nin tɛna i balila saya ma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim waylun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada Allahu Taala ko waylun likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malan wa addada maa minnu ye wari fara ɲɔgɔn kan ka ban ka i sigi k'a kɔnte bɔ he ni ne faralan ka économie kan bi ni ne faralan ka nafolo kan bi ale ta tɛ foyi ye ale miiriya tɛ foyi ye ka a fara ɲɔgɔn kan k'i sigi k'a kɔnte waati bɛɛ o tɛ kɛlɛ o tɛ juguman ye
mais n'i bɛ nin baara sugu kɛ nafolo min b'i bolo n'a b'i bolo compte la n'i kɛni bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan waati bɛɛ ka calcul ni comptes b'a la yahsabu anna malahu akhlada n'i y'ale maɲininka nafolo min b'ale bolo nin ko bɛna ale bali saya ma ale bɛna dume ɲɛnamaya nin na akhlada ko nafolo nin bɛna ale bali saya ma nafolo nin bɛna ale to ɲɛnamaya la waati bɛɛ la kella miiriya min b'i la i ma b'o la kella Allahu Taala ko e min ni nafolo dil'i ma i banna ka sɔnni k'a la e ta tun tɛ foyi ye k'a jate je suis parmi les milliardaires je suis parmi les millionnaires ah moi dans mon village je suis le plus riche moi dans mon village c'est moi j'ai la plus belle construction yahsabu anna malahu akhlada a b'i kɔnɔ le k'a fɔ ko nafolo nin tɛna ban walama e yɛrɛ tɛna banna nafolo nin bɛna kɛ sababu ye k'i le maintenir ɲɛnamaya la kella ala ko miiriyaw b'i yɛrɛ la yumbadhanna fil hutama n'i ma sɔnni k'i ka nafolo la n'i y'i ka nafolo k'i ka masa ye k'i ban k'a di an faw ani an baw misirulaw le b'i la duniya fan bɛɛ fɛ bi feeretaniw le mako bɛ madɛmɛ na mandarasaw le mako bɛ madɛmɛ na wari dɔ lani bɛ e bolo bon na maaw bɛ kan ka fisabililayi annoncer o yɛrɛ ka so tɛ o yɛrɛ sibon tɛ o ko le ko fisabilila ko k'a don ala ko sira fɛ ne min bɛ kuma na ko ne y'a don a sira fɛ e min bɛ ne lamɛnna ko an y'a don a sira fɛ ne ni e bɛ se diɲɛ na cogo di ka nafolo lani to anw bolo compte la ala ko k'ale ka so de ye misiri ye dugukolo kɔ kan o ni madɛmɛ ka kan e b'i sigi ka nafolo kan k'a kɛ komi i tulo t'a mɛnna a yɛrɛ tɛ k'i ɲɛna foyi ye i tɛ keleya k'a fɔ i dɔn ne fana ye n bolonɔ bila nin baara la n ye biriki kelen pe san n ye n ba ka parcelle san walama n fa ka parcelle san nin misiri kɔnɔ walama n ye n yɛrɛ ka parcelle san misiri kɔnɔ seli kɛtɔ nin misiri kɔnɔ a nɛɛma ye se n bamuso ma a nɛɛma ye se n fa ma yahsabu anna malahu akhlada ale miiriya ye mun ye ko nafolo nin tɛna banna ale yɛrɛ bɛna dume ɲɛnamaya la ka da ka nafoloba nin ma bolo kella la yumbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada Allahu Taala ko kella la yumbadhanna fil hutama ala ko kumina ni mina ka ayugu ka lafli jahannama kono jahannama parti min n'a bɛ fɔ a ma ko hutama wa ma adraka mal hutama muhammadu i t'a to ni Allahu Taala ye hutama ko f'i ye wa a bɛ fɔ jahannama kote min ma ko hutama jahannama parti min n'a bɛ fɔ a ma ko hutama narullahi Allahu Taala ka tasuma don almuqada tasuma min bɛ kan ka mɛnɛ a bɛ kan ka ɲaga i b'i calculer pétrole de k'a la ni ɲa lala kan i bɛ sin k'a ye k'a fɔ a bɛ girin ka mɛnɛ allati tattali'u ala al-af'ida tasuma min bɛ adamaden jeni daminɛ fo kana se i disi la fo kana se i kan na Allahu Taala ko nin tasuma kelen innaha alayhim mu'sada a bɛ nana kana datugu o ma fi amadin mumaddada ninnu bɛ siri julula ye tasuma nin kɔnɔ o bɛ potow la o siri nin bɛ potow la ko fila le i siri nin bɛ a kɔnɔ a tasuma yɛrɛ datugu ni min ma Allahu Taala bɛ kan k'i jangata a kɔnɔ silamɛw an faw ni an baw kisa ninnu fɔla ni ninnu ye ɲɛnamaya kɛ dugukolo kɔkan komi anw o tun lanima la lon do k'a tun bɛ fɔ o ma ko su bi anw kɛlen bɛ ka olu ka kisa lakali o tɛ yen kɔ a bɛ fɔ o ma ko su ne ni e fana bɛna kɛ nin cogo la lon do ne ni e ka imajiw ani an ka lamɛnniw ani an ka baaraw o le fana kɛtɔ lakala maaw ye minnu natɔ anw kɔfɛ bolonɔ ɲuman bila i yɛrɛ ye nin diina la baara ɲuman kɛ ni Allahu Taala sɔnna bɔnɔ fosi t'a la ni Allahu Taala sɔnna i bɛ mankutu ɲuman sɔrɔ i sanni kɔ i kɛlen bɛ ka nin yɔrɔ ɲuman bila i yɛrɛ ye i fana ye misali ɲuman di duniya ma duniya bɛ nata baara ɲuman min ɲɔgɔn na kɔ an bɛ Allahu Taala dali an yɛrɛkun ye ani an faw ani an baw bɛɛ la ka fɔ ni lamɛnnikɛla bɛɛ la ka fɔ ni Allahu Taala ye fitini min di ne ni aw ma ni Ala y'a bila an harijigɛ la ni a bɔli ka gɛlɛn an ma ka sɔnni kɛ ne ni aw an y'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnw bɛ kalan na kurannadugisiyɔrɔw la o dɛsɛnin don se t'o ye dɔw yɛrɛ bɛ gbɛn ka bɔ madarasa la kalo sara t'o bolo ne ni e wallahi an bɛ se n'an ye ninnu kelen fila ta ka lɔ n'u ka madarasa saraw ye a dɔn k'a fɔ ni nin kɛla karamɔgɔba ye ni nin kɛla kuranna kalanna ye ni nin kɛla kurannadugisila ye e bɛna nafa min sɔrɔ nin na hali i t'a sɔrɔ i yɛrɛ woloden na i den ye duwawu kɛ ye a ma duwawu k'i ye ele ye mɔgɔ dɔ ka kalan financer a bɛ kurannadugisigiyɔrɔ e sinna ka nafolo don a la sika t'a la
alama dendi enima wallahi baramani nyona la chaya den na faye muye ni sala ay duwo ki dobe den chaman bo bolo be fani baba do an ni ne sala ni tana duwo kala ne ijija yi kan na folo la do dawfe daminu be here la sima isaninko ijija yi kan na folo di mauma isaninko mamunu be se kunyuma lona ni baranmo keliye yen na folo min to bolo pour ki kan nor kaburu ye noro ame Allah taala dali kan fa mi ko madi ambe mala mo kala aw naw denche aw naw balmache ala ka lolunda laliluli katulu lakro katulu lakunu kase baranmo kala watibe nini aw ame Allah taala dali ka anke soni kala mo chema ala mo kala na folo minni abeneni aw bulu ame Allah taala dali ka desa bagato nyoro latanga kono ko noya anyi ala mo kala cebelebele min ka kisa folani Abdullah ibn Mubarak ala nyasranya minutu mulula كون نوسو سمكنا أم بما علمك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته